يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله الصالحين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تبي شرفيلا لجباو أمي أوفو كأولي يماندو كدل الله سبحانه وتعالى في ala ka hinɛ n'a ka kisi n'a ka barika ala ko jidi ko caya ne na kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan. An ka bi juma kutuba kɛnɛ kan an bɛ Mali Bamakɔ Samɛ kɔkɔ u ka misiri belebeleba min bɛ yen ala y'a nɔgɔya. Misiri commission ani alimamiba ka hakili jagabɔ an'u ka wulikajɔw kɔnɔ sigidaladenw yɛrɛ wulila ka jɔ ni ka misiri in jɔ ni u kunna nafolo ye an'u ka cɛsiri ka ɲɛdakura d'a ma ni ka lafɛrɛ yalasa alisilamɛw bɛ se k'u ka bato kɛ lafiya kɔnɔ cogo min. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen dafara an filɛ nin ye o dayɛlɛnin kɛnɛ de kan ka bɛn san 2020 juin kalo laban ma. Alisilamɛw bɔra diɲɛ fantan naani ka na kɛnɛ in kan. Samɛ bɛ komini min fɛ Bamakɔ o cɛbɔw ka taa se an ka mɛrilakaw ma fo ka taa se Samɛ dugutigilakaw ma. An ka diinɛ ɲɛma caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ. U jɛra ni ka misiri in tɔgɔda ko Masjidu Arafa. Nisɔndiya ni farifoni min bɛ an ka maa welelenw la kɛnɛ in kɔnɔ u y'o bɛɛ lajɛlen lase. Juma misiri sɔrɔla ka wele imam ka bɔ Ngɔmi Yirambugu n'o ye Imam Tarawele ye. Ale sɔrɔla ka na bilasiraliw kɛ. An ka jɛ ka baara ninnu sariya. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الدنيا دار من لا دار له ولها يجمع من لا عقل الله. دار فناء وقرور ومصائبها تنسي كل السرور. عزيزها ذليل وكثيرها قليل وحيها يموت وخيرها يفوت ولا يركن إليها إلى أحمق أعمى البصيرة. والدار الآخرة هي المرجع والمآب. وتقوى الله خير ذات وأكثر الثواب. واتركوا الغفلة فما بعد الحياة إلى الممات.
وما بعد الوجدان إلى الفوات وما بعد الكسور إلى سكن القبور إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عباد الله، إن الفرح بالدنيا هو الغرور، بل الفرح بالآخرة هو السرور. وتعمير الدار الباقية أولى من تعمير الفانية، من تعمير الدار الفانية. فبادروا لأعمال صالحات، فما عند الله خير وأبقى، واللهو الدنيا أشر وأشقى. فطوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس، وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بالظلام للعبيد. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك، اللهم انصر دينك وأهلك عدوك، اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد، واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التنات. اللهم ردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين، وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يغفر الله لنا ولكم. إننا بكتبالا وديك أهلي جي الله رلا نامي بارو بارك أنغاك على كما نبي بارو بارك أنغاك أندارو ينيني كما أو كبارو إننا كتبينا أمبي تغاني الله تعالى في الله تعالى كان كيسي كوا شيطاني توروما شيطاني مني على يا يورجيا أكهرا ولا mana alaw tala kan kisi ka bo shaytani toroma ala yake gongor la kirun fe ko fe ka kuma damna ni ala bato way ala di ba damina aba laba mo ma damina ci cugo yaw ma mo yira la cugo mina abi laban cugo mina ma to nyefaye amasara mana kula wanabi na minke ata sara mana o fono kelila a hera la wod ma jugmana wa alaw taala je hena ba masai lahara hena min karakarlen do aka jomba wiye o alaw taala yo hena tigi fene ni mami ya atu bila ka sininye sigi ibi o hena fla ibabe soro mana ambi alaw taala tanu aleni tanuka kan lahala bela jelila ani tanuka kan je yoro bela ani tanuka kan yoro bela jelina wati be kono ani tanuka kan danfen kilinkele benne hunka min ya don adaba mai mana ambi salatu amoke alakira ka sallallahu alaihi wasallam alakira mi anga nyemodu ali alakira mi alakira dayela like baye fenna min da sugora ka ko ale nalinye sabi kiratun o datugura folo sani ale kungana isata tali ko fe foi kunde mana ale nana dayela tuguni wale be dayela ale ya labanye fentina ale ko fe ko yikirayi ale ya dan fene na mantina kirawara tinabli mana o ala kira sallallahu alaihi wasallam mana ale kira dafa baye cugumina
akara diinɛ dɛmɛbaa ye a ye dɛmɛni kɛ ala ka tiɲɛ na ni tiɲɛ ye n'o a ka diinɛ ye wala kɛrɛnkɛrɛn ye maaw kanabaa ye ka taa sira ma siratigɛ min n'o kilennen don ala k'an bɛɛ lajɛlen bila o sira ɲuman kan ala kɛra n'a a somaw a n'a a dunkew a n'a ka sahabaw an bɛ salatu kɛ ala kɛra kan ala kɛra yɛrɛ ka bonya hakɛ la ala bara ani ala kɛra yɛrɛ ka valeur min ani daraja min b'a la ala ta'ala bara an bɛ sɔli kɛ ala kan ala kɛra kan n'o damayira ye mana kɔfɛ ya aw maaw an kelen kelen bɛɛ lajɛlen de ko don an k'a dɔn diɲɛ min filɛ nin ye ni maa hakili la k'i ka du de don mana du t'i bolo du bɛ yɔrɔ min na bɛɛ b'o yɔrɔ dɔn o tɛ taa suma maa fɛ a da tɛ ɲininka maa fɛ i bɛ taa da ye wa dɔ wɛrɛ bɛ taa don i kan i se t'o la o bɛ kɛ mana a bɛɛ bɛ da ɲan kan ye de mana o so ye o de kan ka jɔ o kumana ne ka ɲɛna du b'i bolo o ye kaburu o y'i ka du fɔlɔ ye mana diɲɛ bannen kɔfɛ frontière la sani ka don lahara ko la mana maa ka kafo yɔrɔ ye diɲɛ ye nafolo la k'a fara ɲan kan ka ɲinɛ a daba ma kɔ min y'a d'a ma ka diɲɛ ka o jɔ n'a ye ka ɲinɛ a ka lahara jɔli kɔ a la hakili tɛ o tigilamaa fana fɛ n'i bi soba mun jɔ so in jɔlen kɔfɛ e k'a lajɛ i bi so in dilan cogoya min na i bi kilimuw k'a kɔnɔna na i bi ventilateurs k'a la ka salon ni barokɛyɔrɔw ni nbɛnja yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dilan so in kɔnɔna na e bɛ ka so jɔ si min na n'i y'a sɔrɔ i bɛ san 40 e yɛrɛ b'a dɔn so in jɔlen kɔfɛ i tɛ 40 wɛrɛ kɛ a kɔnɔ bilen wa n'i ye 40 sɔrɔ o kɔnɔ o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ka damu n'i ka nbɛnja fɛn fɛn ka di e ye a bɛɛ taara i tɛ se k'i janɲɛ fɛn dun bilen i tɛ se k'i janɲɛ fɛn kɛ bilen kɛnɛyaw olu bɛɛ nagasira a tɔ bɛɛ bɛ kɛ bana ye ka taa laban saya o so kelen kɔnɔna na o tuma na n'i ye miliyɔnɛrikaw don o so kelen kɔnɔ san 40 kama i bɛ taa san miliyɔn joli de kɛ lahara i k'a dɔn i kan ka i ye min jɔ so la de i kan k'o ɲa 1000 de don i ka lahara in na i bɛ hakɛ min kɛ ye i b'o de dɔn ye i bɛ yan ta dɔn i tɛ yen ta da dɔn mana wa i bɛ ta ka bɔ a kɔ o du kelen in maa wɛrɛ bɛna sigi a kɔrɔ a kumana ka a kɛ k'e tɔgɔ bɔ a la pewu hali dɔw yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ i delila ka na dugukolo sanfɛ mana o la mana ka nafolo fara ɲɔgɔn kan ka i janbɔ i ka lahara la o kumana hakili t'o tigilamaa fɛ o kɔfɛ tuguni diɲɛ du de don a bɛ ban du de don a bɛ ban e min filɛ dutigiya la bi don dɔ kɛra e tun ye du bɛɛ dɔgɔnin de ye bɛɛ lajɛlen b'i makari minɛ ka hinɛ i la mana ni min ye fɛn sɔrɔ a b'i sɔn e labanna de ka bɛɛ makari minɛ ka jɔ ni denbaya balo ye k'a fɛn bɛɛ kɛ e jɔra n'a bɛɛ ye i k'a dɔn olu tun bɛ jɔda min na ni olu bɔra ye e nana jɔ ye i k'a dɔn e yɛrɛ fana bɛ taa e bɛ o jɔda min na i bɛ taa dɔ fana bɛ n'i kɔfɛ mana an ka ko a bɛ falen falen ɲana o cogo kelen la mana yɛrɛ du de don an bɛ ɲa malasa ka yɛrɛ nɛgɛ i bɛ pilasini min na mana a bɛ bɔ yen o kɔfɛ tuguni diɲɛ ye a n'a ja o ja ni masiba dɔɔni n'a ye adamaden sɔrɔ mana bana fitinin ka ye adamaden sɔrɔ i bɛ ɲinɛ i ye hɛrɛ o hɛrɛ kɛ i bɛ ɲinɛ a bɛɛ lajɛlen kɔ i bɛ se ka san ta san daminɛ na mana i tɛ bana nka i hakili t'a ye ka ɲi ka ala fo k'a barikada nka dɔgɔkun kelen walima tile kelen walima ɛri damadɔ ni Alahu Taala ye bana bila i la i bɛna ye de e ka diɲɛ kɔnɔ a bɛ n'a fɔ i ma deli ka hɛrɛ nɛnɛ mana i bɛ ɲinɛ a hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔ o bana kelen kɔ bana qualité bɛɛ n'a y'i sɔrɔ mana o kɔfɛ tuguni diɲɛ kɔnɔ a maaba o maaba a bɛ laban maaniya de la i dalen i se k'i yɛrɛ kɛ fɛn ye ni maa o maa ɲɛ i ma k'i bɔ i ka so walima ka bɔ i ka mariku la walima ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la walima i sara yɔrɔ min na ka bɔ yen ka t'i da i dayɔrɔ laban na i bɛ tiɲɛ bɛɛ ɲɛna ye mana e kɛra maa ni ye diɲɛ daba misɛnmaninw a bɛɛ lajɛlen bɛ taama ka don i tulo ni nun kɔnɔ mana e adamaden ka bonya bɛ min i ka adamaden i ka bonya bɛɛ bɛ i k'i daba ma dɔn mana o la i bɛ sɔrɔ caman fɛn fɛn la adamaden la ni sɔrɔ bɛɛ bɛ ban ni ye nafoloba fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ a bɛɛ nɔfɛ k'i nɔbɔ a dɔrɔmɛ kelen pe a ye fɛn fɛn dun i bɛ taa nɔbɔ a kelen kelen bɛɛ nɔfɛ mana kɔfɛ tuguni a ka ɲɛnamaya fana adamaden ka baloli a ka ɲɛnamaya a bɛ ban mana a bɛ taa laban saya de la kɔsɔ u ye kodɔnna dɔ ɲininka k'a fɔ ko ni maa min bɛ diɲɛ ɲini i b'a a fɔ k'a bɛ yɔrɔ jumɛn i b'a yira maaw na min o mana a y'a yira a tɛmɛtɔ ɲɛkɛ na ko n'i bɛ fɛ ka diɲɛ yira maa na ko a fɔ kabini nin min filɛ nin ye ni nin ye
ɲɛgɛn ni adamaden ka diɲɛ ye n'i b'a dɔn n'i ye nbɛnja sɔrɔ i ni furumuso cɛ o bɛ taa saniya ɲɛgɛn de kɔnɔ n'i ye dumuni duman de dun o bɛ taa lafiya o b'o sɔrɔ i farikolo la n'i donna ɲɛgɛn de kɔnɔ n'i ye fɛn duman min a bɛɛ bɛ taa kunjɛ ɲɛgɛn de kɔnɔ wa n'i donna ye o kasa ka gu i ye cogo min na dɛ wa i ka diɲɛ de ye nin ye o diɲɛ man di diɲɛ kɔnɔfɛn man di a mana se yɔrɔ o yɔrɔ hali ni saya t'a la adamaden yɛrɛ b'a saya nata n'i sera hakɛ dɔ la n'i ma nata maa n'a nata i den na walima i soma na yasa i bɛ lafiya i ye tɔɔrɔ min sɔrɔ mana diɲɛ in kɔni m'an bolo o cogo kelen la ten o kɔfɛ tuguni an k'a dɔn dɔrɔn mana maa min mana a hɛrɛ o hɛrɛ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a hɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ban wa maa ti jigin ka taa diɲɛ ma k'i bɛɛ d'a ma fo n'a kɛra maa min nalonnen don i ɲɛ fiyɛnen don ka bɔ i ka yeta ma ani ka sini i b'o sɔrɔ cogo min na o kɔfɛ tuguni an k'a dɔn k'a fɔ lahara dun in o de y'an bɛɛ seginyɔrɔ ye kira ma se ka boli k'o dan namɛ ma se ka boli k'o dan mana maa min ye ala ka waliw ye o ma se ka o dan a bɛɛ bɛ laban saya kelen nin bɛɛ bolo mana an bɛɛ bɛ laban o cogo kelen la wa an bɛɛ bɛ se ka taa Alahu Taala ma wala wa ala ye siran ɲɛ n'an bɛ sira fana ta an ka siran ala ɲɛ yan n'i siranna Alahu Taala ɲɛ hali n'i dara dugukolo kɔrɔ ndumu bɛ siran ka don e la madama i ye ala ka gasiw sɛgɛ ndumu t'i sɔn sabi danfɛn don dugukolo t'i sɔn danfɛn don nka ne ma ala ka hakɛ si kɔlɔsi min mana sɔrɔ a bɛ minɛ min mana sɔrɔ a bɛ dun min ka di ye a bɛ kɛ walahi n'i ɲinɛ n'i ka kɛtaw kɔ ala tɛ ɲinɛ a kɔ ala tɛ ɲinɛ a kɔ mana a kɔntirali bɛ taa kɛ ala ye don dɔ i m'a ye hali Alahu Taala ni adamaden ye ala kuta i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na tuma dɔw la i ka maamisɛnya kɔnɔna na hali n'i tuubira de k'i kɛ waliju ye k'i kɛ maa ɲumanba de i y'a kɛ mun ɲɛna olu b'a fɔ de ko karisa kɔni a ka denmisɛnnin a ye nin bɛɛ bɛ kɛ anw ma o fɔli dabila k'i kɛra maa ɲuman ye an ma fɔli dabila k'i tuubira mana jɛni b'a ban ala ba min n'i y'a k'o la n'i tuubira o ma sɔnna adamaden t'o to yen o mana wa n'i hakili bɔ i ka kɛtaw kɔ ka ɲini ni ala cɛ kɔ o mana i b'i perdi ya rabbi ala kana an perdi mana kɔfɛ tuguni an k'a dɔn nin ɲɛnamaya in an kumana an ka an ɲinɛ an yɔrɔ jan an ɲinɛ na an ka ɲinɛ to yen wa foyi tɛ ɲɛnamaya in kɔfɛ fo n'a kɛra saya ye wa foyi tɛ ɲa sɔrɔ kɔfɛ a bɛ ban de fo bɛɛ adamaden n'i sɔrɔla i bɛ ban n'i ye fɛn sɔrɔ o bɛ ban o kɔfɛ tuguni an k'a dɔn sagadɔbaw jɔlen kɔfɛ mana kaburu kɔ dadi de bɛ yen kaburu kɔnɔ sigili de bɛ yen n'an ye ɲuman kɛ an b'a kɛ an yɛrɛbakun de ye n'an ye juguman kɛ an b'a kɛ an yɛrɛbakun de la mana ala de ye masa ɲɛnama ye masi tɛ yen fo n'a kɛra ala ye an ka Alahu Taala bato k'an ka diinɛ k'a kalase Alahu Taala ye ka segin ka Alahu Taala tanu ka salatu k'a ka kira ba kan ka fɔ ni maa min hakili la n'i ye diɲɛ sɔrɔ walima i y'a hɛrɛ sɔrɔ i ye sigiyɔrɔ ɲuman sɔrɔ k'a fɔ ko o de ye nisɔndiya ye e bolo k'o ye nisɔndiya kɔdan ye i k'a dɔn k'o tɛ nisɔndiya ye nisɔndiya ye min ye maa min ye kumana lahara nisɔndiya kɛ ka taa sɔrɔ i ka baaraw pesera e gayina o de ye nisɔndiya ye nin ɲɛnama ta kɔnɔna na i nisɔndiya cogo o cogo mana ko dɔ bɛna duuru i bolo min ye nisɔngoya ye saya la walima bana gɛlɛn walima jigitigɛ ko a bɛna duuru nka n'i gayina lahara don foyi tɛ yen mana k'a fɔ k'o bɛna i ka nisɔndiya in k'a ɲɛ duuru i bolo ka nisɔndiya ni lahara de ye o de ye nisɔndiya yɛrɛ ye wa an ka du jɔ du min bɛ yen n'a bɛ kɛ badabada ye an bɛ taa yɔrɔ min na o de ye lahara du ye o de ka kan ka tɛmɛ an ka du min bɛ ban n'a bɛ ci mana an ka o jɔ mana an ka teliya baara ɲumanw kɛli la min ye baara ɲumanw ye mana ni baara ɲumanw ye ni misiri jɔ ɲɔgɔnna dɔw ye maa o maa ye ni bilaki bɔ nin kama k'i jɔ n'a nafolo ni fɛnw ye maa dama maaw bɛ ka seli ni misiri in kɔnɔ yan e bɛ baraji dɔ sɔrɔ wa ni jɔbaa y'a jɔ fɛnɛ ni a fana a b'a ka baraji dafalen sɔrɔ jumɛn na e min ma fɛn bɔ n'e kɔni bɛ se ka taama i farikolo de i ka kɛnɛ e yɛrɛ kana misiri la tuma bɛɛ a kana dɔn k'a fɔ misiri de jɔra aw ye a ma jɔ ten k'a bila ten mana ni fatu kɛra a kana yan walima ni n ka denkuni sera min na yan walima ni furusiri kɛra min na yan la misiri jɔra de kan k'a bato o ye ala ka so de ye o ye ala ka so de ye wa misiri o misiri a jɔra dugukolo kan an y'a ye sɛbɛnnifɛnw na ala kɛlen ka yamaruya kɛ nabila ibrahima n'a ka alikaba jɔ tumana min na alikaba bɔgɔ mɔrɔsɔ mun tora a y'o di nabila ibrahima ma k'a k'a fili ka taa diɲɛ fɛ n'a bɔgɔ kelen kelen bɛ dara yɔrɔ o yɔrɔ ni ala b'o kɛ misiri ye sani diɲɛ ka wuli mana a jɔra an ye mana n'i tɛ alikaba sɔrɔ i bɛ yan mana a fana laseli dɔ bɛ i ka dugukolo in kan yan o de y'a to misiri jɔra yan mana o la sa an k'a dɔn diɲɛ tulonkɛ mana k'an yɛrɛ diɲɛ sogolali o tɔɔrɔ ka bon an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye o ye kunangoya an kelen kelen bɛɛ ye arijinɛ tuuba bɛ maa ye maa min y'a yɛrɛ sogola n'a ka lebu ye maa o maa bɛ lebu bɛɛ la
ni maa min ta min dɔn i yɛrɛ kelen ye min kɛ i b'o dɔn mana n'i ye min ta dɔn dɔ fana bɛ e ta dɔn dɔ fana bɛ e ta dɔn mana i ka i yɛrɛ sogola n'i ta ye i ka maa wɛrɛ lebu i k'o fɔli i k'olu to yen i ka kasi i ka jurumu kan o mana i ka sitani i ka wasi gɛn ka bɔ i la mana maa min bɛ yen n'i ye baara ɲuman kɛ i b'a k'i yɛrɛ kun ye n'i ye baara juguman kɛ dun a bɛ k'i yɛrɛ kun fana na dɛ mana i b'o ɲangata fana sɔrɔ ala tɛ jɔn si tɔɲɔ n'i ye maa o maa minɛlen ye ala bolo i ni minɛli ka kan i n'a fɔ diɲɛ n'i ye diɲɛ maa dɔ ye diɲɛ faamaw bolo ka taa n'a ye a ye ko dɔ de kɛ u bɛ ka tɛmɛ mɔgɔ caman na minnu bɛ k'u lajɛ o ma kumaw fɛ mana mun bɛ ka taa m'o nɔfɛ o ma kumaw fɛ e min minɛna i ye ko dɔ de kɛ walima i y'a fɔ mana i bɛ minɛ o de la wa ala tɛ maa si tɔɲɔ n'i minɛna alikɛma dɔ dɔrɔn mana i yɛrɛ a b'i nɔ na mana o la sisan ala an b'a ɲini ala taala fɛ i ka diinɛ i k'a dɛmɛ ala k'i ka diinɛ dɛmɛ ala k'i ka diinɛ dɛmɛ ala k'i ka diinɛ dɛmɛ an b'a ɲini ala taala fɛ i ka an ka duguw kɛ dugu ɲuman ye kamanagan ni tɔgun min bɛ an na yarabi i k'a wuli ka bɔ an na hakilisigi k'a d'an ma i ka lafiya di jamana ma i ka lafiya di jamana kɔnɔdenw ma an b'a ɲini ala taala fɛ i ka dugu in kɛ dugu ma falen ye ni limina ni danaya ye ala i k'o di an ka jamana in ma ani silamɛ jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo ka taa se alikɛma dɔw ma ala maa min ye maa jɛgɛnikɛlaw ye walima cɛnikɛlaw ye i k'olu gɛn i k'olu jɛgɛn o tuma na ka bɔ anw ma cɛnikɛlaw i k'olu gɛn o tuma na ka bɔ anw fana cɛla ala i ka maa ɲa maa kelen min ɲali ni silamɛ bɛɛ ka ɲali b'a la ala i ka maa halaki maa min bɛ n'a ka halakili mumini ɲumanw bɛ lafiya sɔrɔ a la sena bɛ ala taala ye ala min ye danfɛ bonɲɛtigi ye ka bɔ fɛn ma a bɛ min fɔ ala taala la mankutun jugu min fɔ ala la n'o ye denyaw ye kisi bɛ ala ka kiraw kan tano bɛ ala taala ye mana min ye danfɛ bɛɛ lajɛlen dabamaa ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma kan ka ala kosuma ala n'an kosuma ala ka yafa an ma ala an min tugula sani an ka don seli kɔnɔna na maa mun nana karamɔgɔlakaw la fɛn bɛɛ ɲini sira ni bɛɛ n'a tɛmɛ sira de don maa tɛ se ka bonya i ka sogo faalen kɔrɔ o de y'a to an jɔra yan ka kutuba kalan an b'a ɲini samɛkaw fɛ n'a ye misiri n'a y'a jɔ alimami de b'a bolo a kana ɲinɛ alimami kɔ a kana ɲinɛ alimami kɔ wa aw n'aw y'a bonya n'a taara yɔrɔ dɔ a bɛ bonya de nka e t'a dɔn ko nin y'i ka alimami ye i ka bonya t'i ɲɛsin a ma maa si t'a bonya n'alimami kɛra maa lankolon ye yɔrɔ min na o cɛ man ɲi dɛ mana a ko o cɛ man ɲi arabuw yɛrɛ k'u ka kumakan na k'i ka bɔ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen maaba bɛ kɛ maa ni yɔrɔ min na k'o tɛ maa sigiyɔrɔ ye mana a b'a jija k'a janto a la min bɛ se ka min k'a ye i t'a kɛ alimami i b'a k'i yɛrɛ ye mana a kan ka ala ko sumala kan ko sumala ka yafa a ma kumu ila sɔla alhamdulillah ni kutuba de bannen kɔfɛ imam ye juma arakan fila seli ni naba jama ye ni ka sɔrɔ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni duwawu don ye saamɛ kɔkɔ nin tun ye an ye u ka misiri dayɛlɛn kɛnɛ kan min kɛra ka bɛn ɲinan san 2020 juin kalo juma laban ma an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ masjidu arafa ala k'a kɛ silamɛw ka kelenya misiri ye ni ka kɛ sababu ye k'u don da kelen ka u bɔ da kelen bato minnu bɛna k'a kɔnɔ cɛsiri minnu bɛna kɛ ala k'u kɛ bato minɛlenw ye a jɔbaw a hakilinan dibaw a dugukolo dibaw ala kɛ hɛrɛ kan n'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye fo ka taa se jɔ dɔw ma an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la juma kutuba tɛ fɔ aw minnu kɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ nin sanga kelen in na wa shukuran lakum fi amanillah ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay' ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون